Nanga jede ule mandeni wasoro Sogo fo ba ule ga Minanga kura fo ba ule ga molu Malidangre ba ule ga seulo Ay dansɔgɔ. Karamɔgɔ i dansɔgɔ. I dansɔgɔ ni ko. An b'a ɲini fɛ an lajɛbagaw ka dakuruɲa kelen foli las'u ma. Ah bon, ne ka foli bɛ Bayaka bɛɛ fɔlɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darabara. Parce que ne sigilen don Darabara. Ka OGTV mɔgɔw bɛɛ fo. Ka a yɛrɛ fo. An fa ni ba fo. I dansɔgɔ ni ko. I dansɔgɔ. An b'a ɲini fɛ sa i k'i tɔgɔ ani jamu fɔ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ Seku Kante. Seku Kante. I ka baara ye jumɛn ye? Bon, ne bɛ ngɔnifɔ kɛ. Ngɔnifɔ. N'i ko ko gɔni a ka ca dɛ, gɔni sugu jumɛn? Donsongɔni. Donsongɔni. Ne ka baara ye donsongɔni fɔ ye. Ok, karamɔgɔ Seku, an b'a fɛ k'a dɔn sisan. Yala donsongɔni, e yɛrɛ donna la cogo di? Ah bon, ne donna la cogo min na. Parce que n doncogo yɛrɛ ko tɛ wa. Ne donna ngɔni fɔrɔ cogo min na, o kɛra dimi de ye. Dimi? Dimi kɔni. Parce que an facɛ tun ye furatigi ye. Ne b'an bɛ teliya kɛ mɔgɔ la. Bon, a ye ngɔnifɔla dɔ wele a ka sanyɛlɛma la. O sanyɛlɛma dɔw ye janfa kɛ ka o ngɔnifɔla lataga fan wɛrɛ fɛ. Ka ne facɛ ka tulonkɛla jama to yen f'u bɛ sɛnpili. O y'a sɔrɔ sɛnpili kura b'an facɛ bolo. Ka saranyɔrɔ ka saburama mana. K'o k'a la mɔgɔw bɛ su kɛ k'o lamɛn. Ɔ bon, o kɛlen kamalen dɔ tun bɛ yen ko Kɔni. Ni karamɔgɔ bɛ na diɲɛ kɔnɔ a fɔ ale de ye ne karamɔgɔ fɔlɔ ye. Kɔni Dunbuya ka bɔ Kɛmɔgɔ la. Kɛlɛyadugu Kɛmɔgɔ la. Ne taara Kɔni fɛ sufɛ, n ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka ala ngɔni di yan. N ko an facɛ ka sanyɛlɛma bɛ yen. Ɔ ngɔnifɔla ye nɔ janfa kɛ. A ma se mɔgɔ tɔgɔ fɔlɔ, u yɛrɛ b'a dɔn. I y'a faamu? A ko ko ne ye se ngɔni na dɛ, n ko seko t'a la, a bɛ se k'a diyan, n bɛ se ka na n bolola i n'a koyi. A don sufɛ ne nana ne ka ngɔnisen fɔlɔ fɔlɔ, o ye saburama mana ye, mɔgɔ ma ne kalan a la. Saburama? Yɔrɔ ka saburama mana. Malifaga mana. Galafara. Galafara n b'a dɔn, saburama, waraba caco ka malifaga. Wala saburan. Wala o yɔrɔnin na, an b'a ɲini fɛ e k'o jurusen dɔɔni ta tan ka mɔgɔw hakili lajigin. Kani fila kɔrɔ. Nanga jede ule mandeni wasoro Sogo fo ba ule ga Minanga kura fo ba ule ga molu Malidangre ba ule ga seulo Ay dansɔgɔ. Karamɔgɔ i dansɔgɔ. I ni ko. Bayoke TV lajɛbaga hali bi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka foli b'aw ye. Nin yɔrɔ la an bɛ foli lase an kɔnkɔrɔ dɔnbaga dɔ ma n'o ye karamɔgɔ Seku Keyita. Ka ni jamukan lase aw ma, ale de bolo donnen don a kɔrɔ kosɛbɛ. An ka foli bɛ karamɔgɔ Seku Keyita ye. I n'a fɔ aw yɛrɛ tulo bɛ karamɔgɔ Seku la cogo min na ko dimi de y'a to n'a donna ngɔnifɔ la. Ko kɛra la min ma diya a ye. Karamɔgɔ, i da don baro tɔ la. Bon, n'i y'a ye ne diminen ka don ngɔni kɔrɔ, n tɛ ne yɛrɛ kalanden ye. Ne na duguma kalan kɛ san 7. Duguma kalan? Ka kuranɛ tafsir a bɛ n kun na, mɔgɔ tɛ n n'a cɛ, n tɛ seli n tɛ sun. Alahu akubar. I y'a faamu? Fɛn min na ne dimi ka don ngɔni kɔrɔ, n y'o f'i ɲɛna sisan, janfa o. Mais ala y'a kɛ o don su, o y'a sɔrɔ Musa Tarawele ka ancien cɛkɔrɔ Bagayɔgɔ ani Kisiman Tunkara, u bɛ ne facɛ fɛ yen. Ala y'a kɛ ne kɔni wulila ka ngɔni mankan bɔ ten, ka juru lamɛn ngɔni kɔnɔ, ka sin ka a kiri. Ala fɛnɛ a nɔgɔya ne ye, ne ye fɔli kɛ, a diyara bɛɛ ye. I dansɔgɔ. O su la, depuis o kɛlen, ne fɛnɛ ka ngɔni fɔ daminɛ. Ka b'o don na fɔ bi, ne fɛnɛ ma ngɔni fɔ jɔ, n ma salaya, n ma sigasiga rɔ. I y'a faamu? N'i y'a ye, i ye n ɲininka, ne yɛrɛ bamuso bɛ yan, n tɛna nkalon tigɛ. Cɛ, hadamadenya kɔnɔ, fɛn fɛn ni Ala ye min latigɛ, o de bɛ kɛ. Ne kɔni ta, mansa ko de n'a to n ma wuli ka diɲɛ minɛ ni n kun ye ni ngɔni ye fɔlɔ. Mais ngɔni kɔni fɔcogo foyi tɛ ko ne yɛrɛ tɛ se ka min fɔ. I dansɔgɔ. Wa ɲinan ne san 35 ye, ne bolo bɛ ngɔni fɔ. I y'a faamu? Depuis nin min filɛ, depuis nin ka dɔgɔ, ne bɛ ngɔni fɔ. Depuis mɔgɔw b'a jate manamana ko f'a fɔlen ko fa yɛrɛ don ninnu ma bɛ den kɛrɛ ko mɔgɔ bɛ se ka ngɔni ta tile wɔɔrɔ kɔrɔ ka kɛ ngɔni fɔla ye. Ne tun bɛ taa kɔnɔgɔn yɔrɔ ni na ngɔni mara ye kungo kɔnɔ. Wa n bɛ ni yɛlɛnna yɔrɔ dɔ Kɛmɔgɔla kɔfɛ, yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Fugaba Kɛmɔgɔla, k'a bɛɛ b'a dɔn, a b'an ka du kɔfɛ. Ni ne mankan digira mɔgɔw la dugu kɔnɔ, ne bɛ ngɔni ta, n kelen bɛ yɛlɛ. Mais waati dɔ la, ne ni denmisɛnnin bɛ jigin, an bɛ se mɔgɔ 100. Ko an facɛ nana mankan kɛ ko n kana na a to sa ka taa dɔ den kin ko kungo kɔnɔ. Ni y'o don, n bɛ fɔli kɛ so kɔnɔ yan, mɔgɔ tɛ n gɛn tugun. Ala sago i sago. I dansɔgɔ. O de bɛ yen. Nin yɔrɔ in na, an bɛ foli lase Kɛmɔgɔlaka bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen don k'an filɛ nin waati in na, an n'u ka kalanden bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Karamɔgɔ, an b'a fɛ k'i ɲininka fana, yala komi i yɛrɛ ko i ye gɔnifɔ in daminɛ i yɛrɛ ye, est ce que o kɔfɛ i taara kalanden karamɔgɔya minɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo wa? Bon, ne ye kalanden karamɔgɔya minɛ mɔgɔ bolo fɔ mɔgɔ fila. Seguba Tarawele. Seguba Tarawele. Kati. Sobani. Sobani Maba Soba. Afu den. Awɔ. I ye gɔni fɔ fana kɔ? Ne ni Soba san 4 de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne bɛ hali a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko Yaya, a b'o dɔnkili da yɔrɔ min na, o don ne b'o ngɔniden kan k'a fɔ. I y'a faamu? A bɔlen télé la, mɔgɔw n'a ye. Ka san 4 o kɔnɔ, k'a ye n tɛ se ka mabɔ mansaw la ka segin ka na so. O kɔfɛ, kɔlɔnjɛbaka dɔw ka na n nɔfɛ. Kelen bɛ bɔ Bonjuba, kelen bɛ Segu ka ye, Segu Joro. Ne n'o ye san 5 de kɛ, an bɛ fɔli kɛ. San 5 in kɔnɔ, ne ye festival kɛ, ka tila ka faama kunbɛn caman kɛ. Mais o kɛra Welesebugu Jitumu kɔnɔla fanfɛla o. Dansɔgɔ. Ala sago i sago. Ala sago. Nin yɔrɔ la, an bɛ foli lase karamɔgɔ Seguba fana ma. Seguba Tarawele. Seguba ɲɛ b'an na nin waati la, an n'a ka kalanden bɛ ɲɔgɔn bolo, n'o ye Segu ye. Segu Kante. Segu Kante. An b'a fɛ k'i ɲininka fana. I kɛlen kɔrɔ kɔ ka i yala i bɔlen kɔ Sobani kɔ, est ce que i kɛlen don k'i yɛrɛ ta fɔlɔ wa? Ou bien hali bi i bɛ kalandenya na mɔgɔ wɛrɛ bolo? Bon, bi kɔni, an bɛ yɔrɔ min na, ne na n yɛrɛ ta. Mais n yɛrɛ ta cogo di? Ko mansa ko kama, ne ma ngɔni ko kɛ jagoya ye k'a fɔ ko tant que ni ma kɛ fɔlikɛla ye. I y'a faamu? Dansɔgɔ. Parce que ne mansa bɛɛ kɛra mɔgɔ tu kɔrɔ, ne de ka kan ka k'u kɔrɔ. N tɛ den fɔlɔ dɛ, mais mansa garisɛgɛ ye mɔgɔ min bɛ sigi a kɔrɔ, o de tigi bɛ sigi. Ne ye n yɛrɛ ta ka fɔli kɛ yɔrɔ caman fana min ni Mali tɛ kelen ye. I y'a faamu? Ne bɔra ka taa n ngɔni fɔ Suède kalo 7. Jibi Jakite bolo. I y'a faamu? Ka tila ka taa Guinée Équatoriale san 1 ni kalo 3, kalo 15. I y'a faamu? Ne y'o kɛ ngɔni sabu la. Mais mun fana na tɔɔrɔ ye ngɔni kɔrɔ, hali ban bɛ tɔɔrɔ rɔ. Parce que n'i ko ko fɛn sugu dɔ i min don fɛn kɔnɔ, i n'a sɔrɔ cogo min na, i b'o fɔ. Nin fana ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka yɛlɛn a ka lini kan. Nka k'a tɛ ko a mɔgɔ n'a fɔ ko a ma kɛ dɛ, a fɔlen siɲɛ joli ne ko ayi. Parce que a bɛ mɔgɔ di dun wɛrɛw ma. O tiɲɛ. Mais ne fana yɔrɔ min na sisan, n tɛ se k'a fɔ n tɛ dun dɛ. Mais n fana tɛ se ka maloya ni ngɔni kuma fɔli ye. I dansɔgɔ. I y'a faamu? Filadugu Samuni, ne taara sɛ di Samu ma fo a ka du kɔnɔ. O y'a sɔrɔ Adama tɛ se ngɔni na. I dansɔgɔ. I y'a faamu? Samuni denkɛ Adama, o tuma a tɛ se ngɔni na fɔlɔ. Ne de tun bɛ n sigi k'a yira a la, n'i bɛ ngɔni fɔ, i bɛ nin ta, i bɛ nin ta. Mais bi o kɛlen ngɔni fɔlaba ye. O kɛlen, o tiɲɛ. Kalanden mɔgɔ 5 bɛ ne yɛrɛ bolo ninnu kalan k'a lajɔ k'a bila fɔli la hali sini ni fɔli cunna ne kan ni mɔgɔ tɛ n bolo n b'u wele a gurupu dafalen min na an bɛ taa fɔli kɛ u b'a wari caya ka di ne ma n b'a dun. Kelen bɛ Kati. Gawusu Jara. Gawusu Jara. Nin yɔrɔ in na an ka foli bɛ Gawusu Jara fana ye. Kelen bɛ Bonjuba. Bonjuba. Jakarija Jara. Jakarija Jara foli b'i ye. Joro Madu Kulubali. Joro Madu ka foli fana bɛ yan. I y'a faamu. Ani n terikɛ dɔ fana bɛ Segu Kacana. Segu Kacana. Ko Burama. Burama. Ne ni Burama ye fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Manden kɔnɔla fɛ. Ka bɔ yen ka taa Korowari. San 2 kɛ an bɛ yaala la. Ne ye san 7 de kɛ ne bɛ ngɔni fɔ Wayiri Dara kɔ su ni tile. Dansɔgɔ. Bagamɛ Darani. Ne tun bɛ ngɔni fɔ a kɔ. N bɛ jeli binni min bɛ fɛn n b'a fɔ a kɔ. Fɔlikɛ ko yɛrɛ kɔni ne kan tɛ fɛn wɛrɛ ma ngɔni de kanu bɛ n na n tɛ ne fɔli yiri tun bɛ kalan. Ne bɛ jeli fɔ. I bɛna bala sigi ne b'a f'i ɲɛna. N tɛ se ka fɛn min kɛ o dan ye i n'a fɔ gitari. Depuis Ala ye n dan n kɔni ma se k'o fɔ. N y'o plan ɲini ka dɛsɛ n'o tɛ fɔli rythme kɔnɔ fɔli fɛn tɛ yen. Donc a bɛ i n'a fɔ donsongɔni yɛrɛ tɛ bilen dɛ. Donsongɔni tɛ dɛ. I tɛ se fɛn min na fo ni. Fo n'a kɛra gitari ye. Sinon i tɛ se ka bala fɔ. Ne nɔ kamalenkɔni fɔ ka bala fɔ a b'u ɲininka. Hali sisan ni ne sisan tɛ ɲɛsiran mɔgɔw da ɲɛ kɔ n'o tɛ ne Abu tun bɛ taa fɔli la. Ne bɛ taa n sigi a kɔrɔ n b'a la ngɔniden fɔ n tɛ dɔnkili da dɛ. N b'a la ngɔniden fɔ a mago bɛ juru la n b'a fɔ. Nin yɔrɔ in na an ka foli bɛ Abu Kante. Ale fana tɛ maa dogolen ye. Surtout Silingi kɔnɔ yan ale tɛ mɔgɔ dogo ye. An ka foli b'a ye. Karamɔgɔ i dansɔgɔ. An b'a ɲini fɛ i ka jurusen dɔ ta i k'i kan fili an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. I dansɔgɔ. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi famana bɛ fɛn ye na don min na. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi famana bɛ fɛn ye na don min na. Seriba kana da mɔgɔ la famana bɛ fɛn ye na don min na. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi famana bɛ fɛn ye na don min na. Kana da mɔgɔ la famana bɛ fɛn ye na don min na. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi famana bɛ fɛn ye na don min na. Ayo kana da mɔgɔ la famana bɛ fɛn ye na don min na. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ Baya o tebe kana da mɔgɔ la famana bɛ fɛn ye na don min na. Ne kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi famana bɛ fɛn ye na don min na. Kini dɔ bɛ jɛgɛ ka sɔrɔ fɛn t'aw bolo e n'a kɛra fɛn ye jijɛ ninnu ko ta ko bila i la. Kana da mɔgɔ la k'aw ye teri ye. Kana da mɔgɔ la k'aw ye. O ye ɲɛfɛ hali bi. I komi i yɛrɛ delila i y'a fɔ an ɲɛna. Est-ce que i bilalen kɔ donsow kɔ i ye donsongɔni fɔ in daminɛ ka na se bi ma est-ce que a ye nafaba ɲɛ i ye est-ce que i ye fɛn sɔrɔ a la? N ye fɛn sɔrɔ. Ne ye fɛn sɔrɔ ngɔni na dɛ. Ne kɔni ma kɛ ka mɔgɔ min bɛ kɛ i n'a fɔ bɛɛ k'a fɔ ko nin ye karisa ye. O tɛ ne tɛ ne ye du 9 sɔrɔ ngɔni na. Ne ka du 2 bɛ Kati. Kelen bɛ Malibugu. I y'a faamu. Kelen bɛ Tɔminikɔrɔ. Dansɔgɔ. Kelen bɛ Gana. Kelen bɛ Sanankɔrɔba. I y'a faamu. Kelen bɛ Welesebugu la. 2 bɛ Sidoba. Bɛɛ ne ta ye. Mɔgɔ ta tɛ n fa ta tɛ n ba ta tɛ mɔgɔ si ta tɛ a papiye bɛ n bolo yan. A bɛɛ sɔrɔla ngɔni na. A bɛɛ sɔrɔla nin ngɔni na depuis n kelen bɛ ngɔni fɔ. Fo ka n'a kɛ jama ta ye. I y'a faamu. An y'a faamu. Simana. Ala ka hinɛ Semana Fajara la. Ne taara k'o n bolo don laturu la Fajara fɛ. O y'a sɔrɔ n bolo bɛ laturu la so yan. A ko Segu e bɛ kɛ soma yɛrɛ mɛ i tɛ se ka kɛ soma ye f'i ka n kɔni ye ka tɛmɛ fɔlɔ. Parce que e ye cogo min na n'i tora nin cogo la dɔrɔn i bɛ kɛ mɔgɔ karo gɛlɛman ye. Fɛn fɛn n'a fɔra ko k'a rɔgɔ e tɛ tɛmɛ kɛ rɔgɔli la. I y'a faamu. Ala barika fɛnɛ na. N nɔ n yɛrɛ bonya sɔrɔ n kɔrɔ parce que fɛn caman bɛ ne bolo jigiya la. Hali Israɛl la o ju ye ngɔni ye. I y'a faamu. N y'a faamu. O ju ye ngɔni ye wa ne mago min jɔ ko ko la Ala barika rɔ bi donsow ka sira fɛ n b'a ɲɛ sɔrɔ. Depuis ka n bila mɔgɔya tɛ se ka taa sɛgɛ kɔ. O tiɲɛ. I min kɛ mɔgɔ sugu sugu hali ni i ni ni nɛn n'i bɛ dumuni duman dun a la don dɔ ni ni nɛn bɛ bɔ ɲɔgɔn na. O tiɲɛ. N'a bɔr'o la depuis ka ne bila fɔli la. N kɔni tɛ fɔli kɛ mɔgɔ lankolon kan. Parce que mɔgɔ lankolon bɛ mɔgɔ nɛgɛn. K'i bolofɛn i bila kuma la ka fu d'i ma. O tiɲɛ. N tɛ ne tɛ donso deli la wari la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nɔgɔ a bɛɛ b'o dɔn. Ne bɛ soma de deli wari la ani waritigi. Mais donso ne bɛ deli sogo la ou bien koli yiri. I y'a faamu? Hali n'i ma da i t'a na, n'i y'a di ne ma, ne b'a minɛ ni barika min ye, a bɛ ne mago ɲɛ. Dansɔgɔ. I y'a faamu? Dansɔgɔ. Ala sago i sago. Ala sago. O yɔrɔ la an bɛ taa. An b'a fɛ k'i ɲininka yala Mali donsokɔni fɔlaw, i ni olu cɛla bɛ cogo di? Bon, Mali yɛrɛ kɔnɔ kɔni, fɔ ni ko wɛrɛ, n tɛ donsokɔni fɔla tɛ Mali kɔnɔ ko kɛlɛ bɛ ne ni min cɛ. Kɛlɛ ma deli ka don an cɛ, kɛlɛ tɛ ni cɛ, parce que ne ni min jɛ fɔli ma, ne tɛna n dusu bɔ e kɔrɔ. Hali n'i ko k'e kelen bɛ sigi ka fɔli kɛ, ne dan y'a e kɛ fɔli kɛ miliyɔn sɔrɔ. I y'a faamu? Hali ni miliyɔn sɔrɔ, i juguya tɛ ne kɔnɔ ko parce que ne bɛ se métier la quoi. I ɲɛ tɛ yiri fara la nin. Nin wari y'an halala de. Yiri mɔgɔnin bɔ, n bɛ kolon bɔ, n bɛ marifa dilan, n bɛ so jɔ, n bɛ so gunge. I y'a faamu? Ne b'a jɔ, n yɛrɛ b'a gunge. An ka ɲininkali tun bɛna s'a ma k'a fɔ i ɲininka yala i bɛ baara wɛrɛ kɛ fana min? Baara baden bɛ ne la yɛrɛ, ngɔnifɔ nin tɛ, ngɔnifɔ ye ne yɛrɛ kanufɛn ye tellement ne diminen ka don a rɔ ne fa kama. Ne de y'a kanu, n'o tɛ baara min bɛ n na n t'a ban. Parce que depuis Ala ye n dan, n ma deli ka sonyali kɛ. Depuis Ala ye n dan, n ma deli ka walimuso tigɛ. Janko donsokɛ muso. N kɔni dusu ka teli. Yan'an ka kɛlɛ ɲɛtugun ka yɛlɛ, hali an sigilen filɛ sisan, n'i ye kɛlɛ kɛ ko n bɛ tileba nin bɔ, an b'a dɔn kɛ. Hali ne. Hali. O tuma ne ni n ka caméraman an k'an janto an yɛrɛ la. Ayi, an tɛ bin ɲɔgɔn kan parce que ni fɛn min kan ka kɛ kɛlɛkɛ ko ye, mɔgɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan, ne k'a fɛ caméraman nin ko sina man di ne ye. E y'a kɛ kelen k'a kɛ fila. N'i y'a kɛ saba, ni ne ma fɛn baara, o ye kɔrɔbɔli de ye. N'o tɛ ne tɛ bin mɔgɔ kan. Mais ne ye kɛlɛkɛla yɛrɛ. Ayi, jɔnmaya yɛrɛ ma ɲi. Ne kɔni tɛ bin mɔgɔ kan, mais n'i y'a fɔ ko hali ni ne dalen na kunun k'an kɛ wuli k'a rɔbɛ, n bɛ ɲɛ bɔrɔsi kɔrɔ dɔrɔn, o b'a sɔrɔ n tulo b'i la. Ka tɛmɛ a fɛ. Da kusukusu t'a rɔ yɛrɛ. Yɔrɔ in na, an bɛ foli lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ tɛmɛ ni baro ye hali bi. Karamɔgɔ, an b'a fɛ k'i ɲininka yala ni mɔgɔ mago b'i la ka taa fɔli kɛ donsokɔni, ou bien ni mɔgɔ mago b'i la ka taa ka fɔli kɛ, yala prix sigilen de b'i bolo wa, ou bien a koɲɛ bɛ cogo di? Bon, o yɔrɔ la, prix kɔni tɛ ne ni donso cɛ. Komi an ye baya kɔnɔ yan bi, i bɛ se ka baya donsow ye k'a rɔgwɛ. Hali fama kunbɛn, wari bɛ di ko ngɔnifɔla i ta, ne bɛna fɔli kɛ. N'a ye n sɔn o don, n'a ma n sɔn a banna. I y'a faamu? Peut-être dɔ kɛra e yɛrɛ ɲɛna o. Ne bɛ se ka micro déplacer wari kunba la, ka tila ka n bolo don n yɛrɛ kun k'a sara. A dɔw la n tɛ wari sɔrɔ a kɛnɛ kan yɛrɛ, mais n tɛ décourager. Parce que ne bɛ e min fɛn kelen min di ne ma, ne b'o minɛ ni barika min ye, o bɛ ne mago ɲɛ yan. Ala sago i sago. Ala sago. Mais ni somakɛ i n'a fɔ janfanci, ne bɛ prix fɔ n'o cɛ dɛ. I n'a fɔ ne tun bɛna fɔli k'e fɛ kɔrɔlen, n t'i déranger foyi la. N'i ye ne janfa, k'i ka ne bɔ i ka fɔli la, kɛlɛ t'an cɛ, foyi t'an cɛ, ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen. Ni o tigi dɛsɛra san min na, n'i y'a fɔ n ye, walayi i bɛ wari bɔ. N tɛ ne ka carburant tɛ dɛn mɔgɔ la foyi. Mais n'i yɛrɛ y'a bɔ i yɛrɛ, a karisa ye nin minɛ, ne b'o minɛ. I dansɔgɔ. I dansɔgɔ ne ko. I ni ko. An b'a fɛ k'i ɲininka fana, i ni Baya donso. Komi an bɛ Baya dugukolo kan. Yala i ni Baya donsow cɛla bɛ cogo di? Ala, bon, baasi t'an cɛ. I y'a faamu? N na dɔw fɔ kuma daminɛ rɔ. Diɲɛ ko ko. Fɛn jugu b'a la, fɛn ɲuman b'a la. O tiɲɛ. Ala ye min ye caméraman la nin, a bɛ se ka kɛ sisan, e bɛ ka baara kɛ ka ɲa. Ne bɛ se ka bɔ e kɔfɛ ka t'e mankutu tiɲɛ pour que ne ka place sɔrɔ. O tiɲɛ. Ɔ, place ɲinina, n'i ye place kalelen, a ma da i kama. O tiɲɛ. N tɛ i da ni place min kama, mɔgɔ tɛ se k'a bali. O tiɲɛ. Ne yɛrɛ hakili b'a la, ne yɛrɛ Baya donsow depuis ka n don yan. Fo ni mɔgɔ min y'a fɔ, i b'a fɔ n kɔfɛ. N tɛ ne jɔlen ɲɛna, i tɛ se k'a fɔ ko donso nana ne wele su fɛ ko n n'a fɔ ko ayi. Ne fa to de sisikara la, ne taara donso ka fɔli kɛ. Tile saba ne fa taara lahara. Matigi sinankunw ninnu nana ne wele yan. Mais tiɲɛna o kɔni o tun bɛ nin ka kɛ kɛlɛ ye, mais o ye faamuyabaliya ye. Parce que ni a fɔra sa ko commune fɔli, dugu kelen ka ko to yen. O fɔlikɛla yɛrɛ ka ko tɛ dugu kelen ye. Hali ni dugu bɛ ɲɔgɔn na, fo anw de bɛ ɲɔgɔn ta k'o a ye den dugu kɔnɔ kelen kelen k'u deli. U bɛ bɛn kɛ saraka ye. Mais an tɛ kɛlɛkɛla ye. O yɔrɔ la faamuyabaliya nana don. Fo A don Madigi nana ne nɔfɛ. N fa cɛ banabagatɔ sigilen a kɛrɛfɛ. A ko faama ko k'u laɲinɛ kɔ. Ɔ ko a ye ɲɔ lɛnna n fa ta ka fara ne kan. Komi u nɔ ne kɛ yan gɔnifɔla ɲɛmɔgɔ ye. Komi ko président ninnu tɛ o daminɛ o n tun bɛ se k'o fɔ mɛ yɔrɔ don wɛrɛ an bɛ se k'o fɔ. Don wɛrɛ baro bɛ s'a ma. I y'a faamu. N'i y'a nin da la nin. Nin ye bolodimi da de ye. Sumala Sise ma na min kɔ. Ne ngɔnifɔla in na bayan ka dɛsɛ. Ne wulila ka n bolodimitɔ ka taa fɔli kɛ Ala ka hinɛ Moribakuru na. Kangare Moribakuru. I y'a faamu. A don Baba Tarawele Ala ka hinɛ a fɛn na Baba Tarawele jɔ jama rɔ a ko bɔn donso baya yan. N'a ye nin cɛ nin janfa nin kɛlen kɔrɔ kɔ ka nin kɛ dankun k'o tigi faga kalo 3 ou bien kɔntɔrɔn k'o tigi faga kalo 3. Madigi ye nɛgɛla min di yan o don parce que ne ko n ko nɛgɛ in tigɛ ka sɔrɔ nɛgɛ ma tigɛ. Madigi ye nɛgɛla kari di yan ko fo ko n sa fana ni nɛgɛ in tigɛ o y'a yira ale ba n'o nkalon da ale fa la. Madigi Sinayoko. Ko Madigi dansɔgɔ ka nin ko. A fana ni bɔra yen dɔrɔn ka n'a kɔrɔbɔ. Hali ni ye fɛn ne ma sisan n b'a kɔrɔbɔ. I y'a faamu. Parce que fɛn kɔrɔbɔ bɛ n'i y'a bila i ka so ni a mago nana don min n'i y'a ta n'a tɛ yen i bɛ minɛ dɛ. O tiɲɛ. Wala Ala sago i sago. Kɛlɛ t'an cɛ wɔyɔ tɛ yen yɔrɔ min tun bɛ nin ka kɛ fili ɲɔgɔn ma o ye mɔgɔ wɛrɛ donkɔrɔmɔgɔw ka ko ye. O tɛ bɔ a la. Ko ne ye fɔli kɛ. K'a fɔra k'an ka taa dumuni kɛ Baba ka yɔrɔ ko ne ma taa. Ne ko an ma ɲɔgɔn faamu de. E nana ne nɔfɛ sisan ni ne bɔra ka n sigi sisan ne y'i ka kamera nin datugu. E dun nana ne de nɔfɛ. Bon e mago bɛ du bɛɛ la. Mɛ ni ne ko n ko e k'a jɔ ne kelen pe kan est ce que o bɛ ɲɛ? O tɛ ɲɛ. An nana fɛnkɛ la sɔgɔmada fɛ ne kɔngɔnna u ko ko komi cɛkɔrɔba bɛ sigikɛra la. Ne ka to yan sini sɔgɔma ne ka jija ni mɔgɔw bɛ yɛlɛ na ne ka se ka mɔgɔw sɛnsɛn ka dun. Ne ni n dɔgɔnin ninnu wulila ani n ka kalanden tɔw. An ye moto ta ka taa an kunna donso o kuma n fa la nkɔni baara dɔ minɛ la bolo a tɔgɔ ma la o kɔ. N fa ni ne ye kɔrɔ n dɔgɔ de ne ka kɔrɔ ye. A ba a ba kɔrɔba i n'a fɔ a fa muso a fakɔrɔba muso fɔlɔ o ni ne fa ye fa kelen ba kelen. Ne ba min sigilen filɛ o fana kɔrɔkɛ n fa fa ye. Yara an tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na. Mɛ denmisɛnya kama an si t'an ta kɛcogo dɔn. Ɔ Ala y'a kɛ o kɛra o cogo la u nana fɛn kɛ Baba Tarawele ne wele k'a bɛ ne suspend ka bɔ nkɔnifɔrɔ la. Ne ko ka ne suspend ka bɔ nkɔnifɔrɔ ko an ko cogo di? Ko wayi ko ne welelen a fɔlen ko donso a fɔlen fɔlɔ ko donso ka baara datigɛ. Faamaw y'o fɔ. Ayi ko ne ka wuli ne wulila mɔgɔ si ma wuli ne ko fɔ Kangari donsow. Gawusu ni Kangari donso denmisɛnnin damadɔ fɔ gendarme minnu y'a ne dɔnbagaw u y'u fara an kan ka ne ka jama lacaya. A kɛra dɔgɔtɔrɔso kɔrɔman da la. Ɔ mɛ a ma digi ne la. Fɔli banna u ko ko ne an ka taa dumuni kɛ Baba ka yɔrɔ ne n'a min bila n kunkolo la n m'a kɛ ni ko wɛrɛ ye. Mɔgɔ min ma sɔn i bolo jama rɔ est ce que n'i taara o fɛ kɛrɛnkɛrɛn fɛ n'a ye ko wɛrɛ k'i la o i n'o ɲini dɛ. Ne ye n tilen ka na so. O tun kɛra kɛlɛ ye. Nka kɛlɛ fɔra ka ban. Ka sɔrɔ donso juguya tɛ ne kɔnɔ. N ma donso minɛ a ma hali ni y'a ye ni n girinna ka na n'i y'a dɔn k'e diminen kɔrɔ n b'i fo n'i ma na minɛ n bɛ ɲaga yɔrɔ parce que ne ye ɲamakala de ye. O tiɲɛ. Ɲamakala fɔlɔfɔlɔ ninnu de. Ni ne y'a fɔ n ko n bɛ ci kɛ kɛlɛ ne la kɛlɛ ni mɔgɔ la kɛlɛ tɛ kelen ye dɛ. O tiɲɛ. Manamana ko kɔni n'i y'o kɛ ne t'i funfun bɛɛ ten. Mɛ jama ko rɔ a b'a da sago fɔ ne ma n tɛ mɔgɔ kelen na minɛ. Ala y'a kɛ o kɛra an y'o kuma ban. Madigi ninnu yɛrɛ y'o ko ban pewu. An y'o o fɛnkɛ kɛ. O de la o n'a bɔr'o yɔrɔ la o dun tɛ kɛlɛ ye. Parce que ɲɔgɔn faamuyabaliya mana na f'a i ka ɲɔgɔn faamuya. Ɔ ni faamuya nana kɛlɛ tɛ yen dusukun wɛrɛ tɛ ne kɔnɔ. Ala sago i sago. I dansogo. An b'a fɛ k'i ɲininka fana est ce que kalandenw b'i bolo wa? I bɛ ka minnu bolo don. Kalanden bɛ ne bolo ko da sigilen tɛ nin. Mɛ kalan nin nana retard la dɛ. Awɔ an ma pɛrɛn nin kan ne tun t'o fɛ ne yɛrɛ tun tɛ fɛ a ka kɛ nin cogo la mɛ a bɛ bɛn ni a y'i ka baara don a ye ba yan. Don bɛ kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ don kelen. N'o tɛ kalanden bɛ ne bolo wa ne n'o mɔgɔ mun kalan ka dɔ kalan ka tila ka muso furu n kun la ka d'a ma. Yarɔ o kalandenya kɔni. O kalandenya dan ye. San 7 bɛ n bolo nkɔni la. I dansogo. O n'o mɔgɔ 3 sigiyɔrɔma 3 de labila. Wa furu foyi tɛ k'u mansa y'i da don a rɔ. I dansogo. Min bɛ n bolo yan sisan kɔni nin ani Seriba Bajɛ Tarawele ni Seriba Kante. Seriba ne yɛrɛ dɔgɔnin ye. Ne yɛrɛ tɔgɔ Seriba. Seriba tɔgɔ ninnu ma nɔgɔn dɛ. Hali ye n jateminɛ i b'a dɔn i ka jama la ko ma nɔgɔn. An kɔni bɛ Ala fo k'a barikada ka Baya TV fo. Parce que nin ko ninnu ye jateminɛ bolo ye. O ye tiɲɛ ye. An fana bɛ Ala deli an sɛnɛkunkɛ min y'a ko ɲɛfɛ n'o ye Seku Keyita ye. Ala k'a sutura. Ami. Karamɔgɔ Seku Keyita. Seku Kante. Seku Kante. Komi an yɛrɛ an bɛnnen ma dɔn min bɛ ka an dɛmɛ fana o fana Keyita a bɛ Segu. An b'ale jamu yɛlɛma k'a fara Kante kan. O tɛ se k'a k'a yɛrɛ kɔ dɛ fo n'an y'a wele. N bɛ tila k'a wele tila i ka la nimoro di yan n b'a fɔ a ye. A ye n'a ɲa fa baro la. Bon nin ye a ka denkundi fɔli ye. I dansɔgɔ. I dansɔgɔ i ni ko. O yɔrɔ la an bɛ se ka an bɛ fɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ nimoro b'i bolo pour que maaw ka se k'i wele k'i lasɔrɔ n'i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Ala nimoro kɔni bɛ n bolo. Nimoro 2 bɛ n bolo. I bɛ se ka nimoro in d'a ma. Kelen WhatsApp kelen bitɔnmani. An tɛ kelen da i ma. I bɛ se bon n'o de ka di i bɛ se k'a bɛɛ di. N'a a bɛɛ dili ka nɔgɔn 77. 77. 27. 27. 62. 62. 67. 67. Ne ka nimoro bɛ bitɔnmani ye. O bitɔnmani nimoro ye. N'a bɔra sanji ni réseau ko la. O tɛ faga la. O bɛ sɔrɔ waati bɛɛ. Ni ne wele waati a bɛ sɔrɔ. WhatsApp d'an ma. WhatsApp ye 7. 7. 0. 70. 9. 9. 2. 2. 92. 9. 9. 1. 1 91 3 3 0 30. Ni mago b'a la i bɛ jabarani kɛrɛfɛla lajɛ i bɛ telefɔni nimoro sɔrɔ yen. Karamɔgɔ Seku Kante an kun nana baro bamananw ko ten ko ne kulu mankan mɛn ko can ko a selen cɛncɛn ma. Dakuruɲa kelen foli i k'o lase a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Sisan cameraman ne b'a yɛrɛ fo. A ni ce i ka timinandiya la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Mali bɛɛ fo. Mali yɛrɛ bonya bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ fo. Mun bɛ Mali jugu la o ko tɛ dɛ. Fɛn fɛn faso fɛ. Ala ka bɛɛ sara n'i ka hakilina ye. An bɛ baara min na ka Seku Keyita yɛrɛ fo kosɛbɛ. Parce que n'i y'a mɛn i kun bilenna dɔ t'ale tile la. Ni nin tɛ. Ni tunu nin tɛ n tun bɛ sogonin faga ni tunu tɛ sogonin tɛ yen. A ye mun na a ye bila san ye jeni ka na. K'a yɛrɛ tɔɔrɔ ka na. Ala k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Amina. Kuma mun fɔlen a ma dabɔ juguman kama o. A fɔra de tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ. N tɛ mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ. Mɛ tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ i b'o de fɔ. Yana tɔɔrɔ min kɔni nɔ sɔrɔ o y'i fɔlen de ye. N fana nɔ hɛrɛ sɔrɔ n kɔni nɔ. N kɔni t'a laban dɔn mɛ Ala barika n nɔ caman sɔrɔ a rɔ. I y'a faamu. N y'a faamu. Ala ni a yɛrɛ barika. O yɔrɔ na fana n b'a fɛ k'i ɲininka yala waati in na mago dɔ b'i la k'a fɔ donsow ye. Ni mago bɛ fɛn dɔ la donsow bolo. Ne n'o fɔ donso ye est ce que donso ko yɛrɛ ma nɔgɔya sa? Donso ko bɛ ne banna dɛ. Ka ban ko matigi sinako ye. Ne kɔni n'a fɔ donso ye ne mago tɛ foyi la sisan fɔlikɛminɛn dafalen kɔ. Fɔlikɛminɛn. Fɔli donso ka fɔli o fɔli hali ni yɔrɔ nana ne de bɛ taa minɛn déplacer n'a kɛra kunko o kunko ye mɔgɔ wɛrɛ ti fɛn kɛ bilen ne bɛ n jɔ n'o ye. Bɔn caman bɛ yen n'a b'i yɛrɛ bolo an karamɔgɔ mana n'an sɔrɔ yan a bɛ ta ka d'u ma u bɛ fɔli kɛ. N'a b'an yɛrɛ bolo donso mago min jɔ an na ɛri ɛri a ye da ka essence kɛ gurupu kɔnɔ an bɛ taa i ka fɔli kɛ. O yɔrɔ la. Ne n'o fɔ donso ye ka woro tan di ye sɔ yɛrɛ ma. Ka sago sa a k'a di dankun ma a fana ko mikoro bɛ sɔrɔ. N bɛ sɔ fo k'a barika da. Parce que a nɔ ko dɔ kɛ ne o diyara ne ye dɛ. Vieux sɔ. Vieux sɔ. Adamadenya ko bɛɛ tɛ fɔla don kelen. O tiɲɛ. Mɛ fɛn min bɛ yen a yɛrɛ b'a faamu. Mɛ kanu min b'an cɛ o diyara ne ye quoi. Ka kɛlɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ ban ka woyɔ koyɔ ban baya yan donsoya rɔ. N bɛ se k'a fɔ n ko vieux sɔ de. Vieux sɔ. I yɛrɛ bonya mɔgɔ ma. I mago mana k'a la sira sira fɛ. N'i y'a fɔ a ye n'a tɛ se ka min kɛ a b'a f'i ye n kɔrɔ ko n tɛ se ka nin kɛ. O de ka ɲi cɛya rɔ. A ko ko mikoro bɛ sɔrɔ. N fana sigilen k'a ɲɛrɛ gɛ. Wa yanni o cɛ hali ni yɛrɛ na yiri bɔ ni Ala ye n ka garisɛgɛ filɛ n yɛrɛ bɛ mikoro san. I dansɔgɔ. I dansɔgɔ. Mikoro ko ninnu ne yɛrɛ sɔrɔla a dɔw la. Ne yɛrɛ b'o témoignage. Wala i yɛrɛ b'o ko dɔn. O yɔrɔ la an bɛ kuma lase Baya donso bɛɛ ma Baya komi Baya yɛrɛ kɛra cercle ye ka ban. Ɔ ko nin y'an ka gɔnifɔla de ye. A ko fɛn min mago b'a la sisan mago bɛ fɛn min na pour que ka se ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ o fɔlikɛminɛ o talen don k'o da Baya donsobaw bɛɛ kɔrɔ an ka donsobaw. Nin yɔrɔ la fana Vieux Sɔ a ka foli bɛ yan, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲɛna. Ɔ karamɔgɔ, i kan fili, an ka a datugu. I dansɔgɔ. Karamɔgɔ ma ye seli la ten ko mɔgɔ si tɛ lara ta ɲɛdɔn dɛ. I dansɔgɔ. Baba n ka ye seli la ten ko Baba n ka ye seli la ten ko mɔgɔ si tɛ lara ta ɲɛdɔn ba. Dɔw ye seli la ye jɛnɛ jugu la, dɔw ye seli la ten ko dɔw ye seli la ye mɔgɔ dun na, dɔw ye seli la ten ko Baya TV n ka ye seli la ten ala mɔgɔ si tɛ laban cogo dɔ la ko mɔgɔ si tɛ laban cogo dɔ. Nin yɔrɔ in na an bɛ foli lase Bayoke TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ a ye dansɔgɔ, a ye nin ko a ye kan bɛn don wɛrɛ nin sanga waati kelen in fana na, seko ani dɔnko kɛnɛ kan. An b'a fɔ o la sa, aw kan bɛn. A ye nɛmɛ, a ye nɛmɛ jira.